mi yalma kidal ko imbe chugodi donnondo nyingali imbe chugomi ajodu donnondo sanga dogo kuma fana te fola kuyi abinya soro o fana ka nyefo kuyi awo komi abinya soro ka kuma ka fo bay l'armée c'est la grande miette awo grande miette fana tew armée grande miette do nyado me hamba ka saluri minge ko ron fenga bi kle ka amada awo amena donnondo me anga na nyina yoro ngogo e siri ka man na kuyi anga dugo bra manu bilama u fasa fille no wasoro gela donno bugu na taro min bu ko bi gela be bra nere wala tasaw gela be bugu kono ala ka ni sababu min ya awai ka do kuna funi bete anzigi kundo awa sira jantama amba dabo o de kama toguna atrori toguna nouvelle horizon ale de kuma mbe toguna ko central syndical minumbe no lo be gawo region de gawo ki ka do koni ya jira ka fo ni bi ka damine bi ka ta se shinima una wulika jo min gonna na ubenna awai ka do service public o ani privé o ba bela jile datugo chake da fembe akara jamana tayo akara kan yire tawo o ba be datugo sabulla kana balia no be tarike awai ka do gela belbelika ko ni nyo nyembo lu fi wa bi ulu toro ledu akoni ya jetemine nyedu awai ka do bi share awai ka do obi fambela jile fe abeka sinogo mo bali sinogo la communauté mimbe na be mali tokola fambela jile fe ulu bela jile ba kalama nga lakana balia awai ka do ko ni fenye femini akembe awai ka do gauna lamini lu kuna duni bi sabu wati chama be ibai ka fo minye bingani wale ya obi takada muka tati mene shishiti bo odi kama INTM ani aje nyogo jekulu minumbe no lube awai kado gawo marala luko ni ajira ka fo fendo kalaje vitesse supérieure ka do fra vitesse ka sabu no make belebele awai kado abe chuko minabi abina fo binyini kanyina awai kado ko do tablo ko akodi kama 48 heures be awai kado clef la ko fo bara nu ngere bela jele bi damina bido ina trata do ko clim shegin tadi awai kado abi damina bi akodo werete minyen ni sonko ya awai kado ko sebende ire dira gouverneur makaba akoni ko inda ka laje lakada baliya gawon ni awai kado yoro mimbe nango amako minaka ana lamini bela jile ni region flan numbi lama awai kado abini ka ke ningu ya doy sabu boy mbi chugu mina abita blo minga barakaji no yebinga ni waliya nanyo nan chama ki jaso kaila tunu kifa awai kado madama mimbe no lu fara atikonde kaba ndo bet menengo kabui ina kembe korovela ko sabu gawo ani sebari asira imbe chugo mi be ba kalama be ba don nyedo bu manchi wala tikila mo bu so sira inga ko sobe nga minyi awai kado sira yere di man gawo ani nyame no be Niger capital ko fo awai kado ananyu wada chama o be farale nywanga o furugu no dimi o de barka bu yara ko sobe minyi jereje kulu minumbe no bi talike Union Nationale des Travailleurs du Mali no be UNTM ko fo ni kado ka fo minyi Confédération syndicale des travailleurs du Mali, CSDM, Centrale démocratique des travailleurs du Mali, CDTM, nous nous bela jile nyanye belebeleke, no biwele ko assemblée générale, akera karido no va ko le woro san 2022, san belebele mimbe na be pour du travail ko fo, akera awai kado suba dingo, ode kama, anyira ka fo, minya awai kado koronvela ani jamana chamanja bulu, minye ko imbita bulu minga ko bi, lakana balia abinyo nyene ndo ko soba, minye force de défense et de sécurité. Jedo no yanga famowi ku baka yele be ko siko ke nga una tabe lakana ko ni awai kado abisi basale do be yoro ko fole nuna na manya ka fo assemblée générale o de kera awai kado nun to kola awai kado yuli ka joke yuli ka jomi ngono na hakli na nimir na chama olutara minyi ka sebende ci gawo gouverneur général de brigade awai kado Musa Moriba Traoré ani maminu be ni sebende mi se ka chuma ka jira bela jele na ka fo ni ala sona ba makia wale awai kado ambena buluda murtili buluda ka jira ka fo dokera tinza wati dok masira akwa hakli twana ndogo bogar Traoré bete min ye toguna atrori ndogo ni ya le fanaye ni ya le ka fasiri di ajira ka fo awai kado gawo ani sebari gawo ani ansongo gawo ani burem nunu abi wati jambo ndogo min ye awai kado ko ni gelale do kosoba ni sira nunga central syndical ko awai kado bara ni wulika joni chesiri ubo de buluda bi se ka to hakli bi se ka to ulula akode kama ni fembe fole fle ni ne jetemineke ibai ka fo wati do kanga kesa min dan kanga kari ni ngo bela ni be kanga dabla kelsa mo be finye boda soro chugumi gawo marala akoni alaje minye awai kado central syndical minum fleni uyi wulika joni chesiri minga uya jira ka fo kuma nyoya yo lu tala yo lu be fe ka nyefolike ka dom mimbe o ka fo luyi bara ka sika ke akechugo nyuma ulu yere ka fola ako minye fembe be no service dai no ye jamana ka chake dai ko abebi datugo machiti dai wa ka boy hali privé minye kenyere bara ka yorowi abebi datugo
datugu bara tike awai kado ga wobi adishini kirke bako akon nga bi kuma na de yoro do be no ya awai kado central mi hôpital anga hôpital régional ati datugu de centre de santé de référence ati datugu de centre de santé communautaire ati datugu de mi awai kado société malienne de gestion de l'eau potable soma jebu ale sindala société énergie du Mali EDM ale sindala be bi bara ke sabu nunu fleni laba ambi gelasi anyirama nga take da to ndo abebi datugu ni ala ka jey atir fle toguna atrori ale ka bido boli min ye soir de Bamako ale tede ibunya bala nouvelle horizon ibunya bala kosobe mari maga nyama bunya aseba koro jarani min nga nyama ya nana kosobe ajara so jara anga fuli be ka nyeshama ka jara nyama kwa jara kosobe ka ni chesiri so de Bamako nyama ne be mbolo do membone aye kana nyina flani nyoko ko de maligi sisoko maligi wa kosobe ani uka madamu la vieille mère madame Jarason maligi sisoko oye Latifadi madame Jarason Jondi la vieille mère tede ko fait nyama di do ça il va faut de ko présidente comment koni kero nyama présidente de bide la vieille mère koni je ni chambre te ya o nyama te présidente ni ma frati ya on convocation mi la haula Latifa may bide donc ko aka nera ka kusabi ni de kera commandant to ba wele baba commandant yoromi yere ba wele baba commandant aywa ambo fiye de ala kan ni sababe bismillah Allah grand commerçant nana kosobe international grand commerçant Abdul Kadir Maiga grand commerçant anga fuli ba fana ami wala ka suguja kosobe nyama so de Bamako ne be mbolo do mebone aye bismillah Umar Angoiba dogonake akumara abena ta idda bongo kumala nyama obi fo yire joli nyina walai ibina ka fo ko munye anga colonel Suleiman Damele colonel Suleiman Damele ale de munye direction de l'information et des relations publiques de l'armée dans son kumala nanga mako dirpa ale yemunye anga armée uka kuna fon disira ale oye onyama ya bare kalfale no munye colonel Suleiman Damele alima nyama ibina ka fo ko ni lada la koye kalo kabi doni mun kama munye anga la kana bo yemunye masranga shoka ke tala kalo ibina ka fo ko munye colonel ba Suleiman Damele abe boka kuna foni ka adi munye armée ye bara munke kalo konna la ba Suleiman Damele abe boko kuna foni ka adi malidoma odo kum konna la ina fo lada la kula kunu no obena munye novembre kalo klewolum fla samba fla ane samgo ane fla munye colonel ba Suleiman Damele ayo kuna foni la wele kunte dore nyama munye ni wati na munye anga armée yo wuli ka jom ke octobre kalo konna la ane ngunu kuma ngunu otaleme ka nyeshi anga armée mani wati na ane ngunu kuma mesena ka fa ko munye lakana balia ko anyonya ndo mina ka kosobe ibina ka fa ko munye ba Suleiman Damele colonel ba Suleiman Damele nyama akoni aye jibon bela jilef nyama munye fatrika bay Umar Angoiba ayira ka fa ko munye Suleiman Damele nyama akafola ayira ka fa ko munye armée sigata la ko munye armée monte en puissance ibina ka fa ko oye nyadimi wa kono dimi ko oto oye munye ba Suleiman Damele colonel ayira ka fa ko munye opération mumbe ni wati na nangama opération kaletigi ani ngata fra munye plan maliko ka nyama munye colonel Suleiman Damele ka fola ayira ka fa ko munye ni kalo temani na no octobre kalo okofo ibina ka fa ko wuli ka jo blala fanfe jamana fantan nani bela jile ko fe jamana en chaman chabolo fe aklibi enfant akaja fo tabla munye awradu enfant ula munye colonel Suleiman Damele ayira ka fa ko mi domna kom bi ko munye jatika wala ke ba no be tiro su ko fo nyama eko ku tugu yere hinne wa ubuga feran dabali bela jile ntiga uni army nya kana kenani ko odo kum kono la kam ga ye ka fo ni wati laba nuna munye tiro su na manya ka fo ko munye dadigi o kerula fera laba mu no bu bolo ode mugu pranta o bese kata do dugu jugoro to kumna ko bu ko o bara kelengolon ko oke o fana temenon ko foga boy ko munye tiro su nunu yo obeta bidugula donga obedo ningena ko okaraba wa obedo ta ka tununu ye ka tununu yo o sabu ye femu ye ko mo ko be musakar la ko be ga sabu yo obedo ta ka tununu ye ba Suleiman Damele ka fola ayira ka fo ko munye tiro su ku buga ni bara da ko ni ko o shela ni wati laba inkono odo kum kono la munye colonel Suleiman Damele ayira ka fo ko munye octobre kalo kono ko munye ni duna moti mara ani ngata bla munye segu duanza bajangara ko munye armée ko aye wuli ka jone chesiri
koke munni jatiga wale keba ma keme ani manani nyama ko sigata la anyo oningena ko okarabaye ko munye ma keme ani ma saba ko munye sigana ma keme ani ma saba ko bolo taraka da olu bela jile uka ko munye ndugu ko fole nabe moti segu duwanza ani bajangara nyama ko munye jatiga wale keba nuni uka daga duru kun sikero beneme ni roko fole numa o daga duru nunu ko anya bela jile ndakolonci ninga abela jile fle kolonci o fana temana ko faka boy kibina ka fako munye marama fen chama nyama ko anyo omina munye jatiga wale keba nunna ali bi munye kolonel Suleiman Damele nyama akafola ayira ka foko ni wati laba nuna kibara laba mga ayira ka foko munye lakana balia ko anyonya no menaka okonala munye kolonel Suleiman Damele ka fola ayira ka foko munye menaka ni nkoro fo munna be sina ne ko ni nkoni fufafu kane koi ka foko munye menaka ko lakana balia ko onyono nduwa nyama kube faka do mani fu akilla di ka ayira ka foko munye barkan tale ko de kera sobabe kana lakana balia menaka konala akolman Suleiman Damele ayira ka foko be faka ordo maw kumulola unata ko mi domna kom bi me adole me trumna anga arme marama fe mumba ambulo bi nyama ko menaka te fuye ambulo Suleiman Damele ka fola ako menaka nyama ko menaka te fuye mu arme bulu wa me domna ko bi ko mu arme ko abiga wulika joke menaka konnala ako fe mu no kele me gele menaka konnala nyama oti dore ibena ka fo ko na manya ka fo ko mu kele ko awulata bela jele ni ingani ko obiyala ko bandi misemanu nyama olle buka tabi mani fungwa ka mo bulla fe ko odda suka bu ubulo ko de kele me gele menaka okonala unata ko terrorist ko wa terrorist ba don ka fa ko miye chebe menaka ni watina muya albi colonel Suleiman Damele nyama akumara de ayira ka fa ko miye octobre kolon konala nyama ko sigata la ku yo wulika jo chairman ko oke ka chesiri chairman ko oke no be army okofo wa obna teme albi ni wulika jo ni chesiri nuye munyi chef d'état major colonel Suleiman Damele dirpa nyama patewa nyama ayira ka fa ko ni wati laba nun konala ayira ka fa na manya ka fa ko army oye wulika joko oke mo be segu ka munye danfen ku dan tugumna na manya ka fe ko danfen ku udana danfen ku tiga wati ko osira munye colonel Suleiman Damele ka fola ako munye arme na wulika jo bela dilen bla senga danfen munu nu udana nu kanga tige nyama ko sigata la munye arme ko abina danfen nu bela dilen ku koloshi suma nu bela dilen ko arme na bela dilen koloshi ko ta si atigelima o fana bolon ko fe munye colonel Suleiman Damele nyama ayira ka fe ko ni wati laba infene ko na ko ngunu kuma uchara galo muka takada anga armela akuni akili bala dugumumbe nanga mako geleje octobre kalo kle bisaba munya arme aya tuni munke nyama ko nyangadi ni ye munya ko machima muka foko arme ko atra bisivuluka akolonel Suleiman Damele ka fola ako bimaga mashiga ku ye kibara de tenten ka atenten geleje na le rabe tinangu mara okonala bora tenten no ko fe nyama ku surutla yen konala wa kira sababu ye munya majugu fla majugu fla munno okumuga inu wati temununa olu bela jilen ko oturani jandu ina munya chef d'état chef colonel Suleiman Damele nyama ayira ka kuna fon labana ko ni bela jilen ko ne tare ko sabiga munya arme anya ni wulika job bela jilen ko anga mashima tonina madama don ko obanana na fon flani anya sama ga bomu so de bamako ale kono munya Umar angoy ba ale sabaningala ba ma ga nyama ibunya obala ndo ambe tare fo ambe alhamdulillah fo ambe barka da masa Allah taala sabu minyi awai kado watu temena kalo na le Suleiman kile na bi kuma ndo na bi madalu kai ba sura be kondedi sura si mamuga sura si matani ko sura si mabisaba ngalo ina ulun tayara do tunna o ni awai kado ngalo inta na foko jogi ni de kera mashimabo awai kado alhamdulillah halibi larmi monta en puissance abo otabasho abo lujira ngala mo monta en puissance ndo minya awai kado jando nyerela okoro akayin ko sobe general mimbe awmbolo no be general El Hadji Gamu kofo aye wele dake wele da min gono nana awai kaddo to ariki dem seni minum be akuku te odi nyoma la be mo biseka sabati chugomi non de awai kaddo ta dum be buguso la ko soirde bu moko luka fasiri do min yet la ya jar ale de kumana ko tension awai kaddo mali koron vela fe ndoko bi ambe walanda yin sebe odi la kusobe ako situation ambe doni min ko bi abika sira wala tade sabu min awai kaddo chede do be lourdement armé marama fon sonzo ni mbuku ulu nambe min biseka to deshi awai kaddo biseka ulu de me chugomi ako ni aje temene
no minnu filɛ nin ye n'o ye Bamacɔwaleya tigilama n'u ye u bɛ kɛlɛ sugu bɛɛ de la anw ka jamana kɔrɔnfɛla in fɛ Yadagalika maaw awɔ i k'a dɔn olu bɛ k'olu de susu wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu fana ye bolonɔ kɛ sɛbɛnna anw nɔfɛ k'a jira k'a fɔ k'olu jɔni bɛ anw ta ma i k'a dɔn k'a fɔ n'olu fana olu bɛ ɲɔgɔn na général min bɛ yen n'o bɛ Elhaji Gamu Kofɔ jeune Touareg a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'u ka labɛnw sabati sabu min ye awɔ i k'a dɔn t'a don bɛ Forobamugu la wa min ye kɔrɔnfɛla in bɛ taabolo min kɛ ko bi jango tɛ olu ka dugu minnu bɛ yen n'u ma wuli k'u jɔ ka yɔrɔ ninnu lafasa a ko i k'a dɔn k'a fɔ a laban a bɛna kɛ anw bolo n'an kun y'a dɔn ye ka na Bamakɔ yalima ka taa yɔrɔ la kɛlɛ ti yɔrɔ min parfɛnw k'o fiyɛ nisɔndiya yɛlɛ kuwa ka sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn olu bɛ min na ye olu de b'o dɔn a ko de siratigɛ la olu balila ka bɔ mun galama nin waati laban ninnu kɔnɔna na mɔgɔ kɛlɛkɛcɛfarinw maramafɛnw de b'u bolo k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn a camanba de k'u bɔra Nigéria dama tɛ koyi Tchad jamana ani Niger jamana awɔ i k'a dɔn u nana suru Mali kɔrɔnfɛla in fɛ min ye EIGS awɔ i k'a dɔn u nan bɛ suru k'a fɔ k'u b'olu de dɛmɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka gɛlɛya lase anw ma cogo min Basidikeba ko a ko tiɲɛ don anw ni ninnu bɛ ɲɔgɔn na nka u yɛrɛ dama u bɛ ɲini ka ban ɲɔgɔn na nka n'an ma farati ɲɔgɔn n'an ma wuli k'an jɔ nin laban a kɔlɔlɔ bɛ bin jɔnni kan a bɛ bin anw de kan Basidikeba ko a ko waati laban ninnu kɔnɔna na Gamu yɛrɛ tun ye weleli kɛ k'a ɲini population fɛ k'u k'u ma bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la min ɲɛmugu kunkanw bɛ bɔ yɔrɔ min tasuma bɛ mɛnɛ yɔrɔ min pɛrɛtɛtɛ bɛ fɔ yɔrɔ min ko population k'u k'u ma bɔ yen na a kɛra sababu ye population caman nana Gawo dɔw yɛrɛ taara Menaka nka olu minnu bɛ yen awɔ i k'a dɔn olu ka cogo a bɛna kɛ cogo di jɔn de bɛna ɲɛsin olu ma nin waati laban ninnu kɔnɔna na min ye Gamu ye k'a kumakan dɔ bɔra a ye weleda kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma min ye Touareg denmisɛnninw ani minnu bɛ yen n'olu bɛ se ko la bɛɛ ka na fara ɲɔgɔn kan an ka wuli ka jɔ kɛ dɛti nɔfɛ n'o tɛ min ye nin maajugu ninnu u bɛ fɛ ka kɔrɔnfɛla in awɔ i k'a dɔn k'a ta ni k'a bila u kaman kɔ Basidikeba ko a ko nin kumakan minnu filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn ka denmisɛnninw wele k'u ka taa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Gawo stratégie n'o ye fɛɛrɛw ye minnu bɛ se ka tigɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn ɲinifɛ a bɛ kɛ olu bolo sɔrɔ fɛn ye a ko nin b'a jira k'a fɔ hali bi n dɔgɔ awɔ i k'a dɔn an k'an cɛsiri an ka wuli ka jɔw kɛ an ka n'a to u k'an na sunɔgɔ an ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ fasiri filɛ min ye Laya Jara nin y'a ka fasiri u ka bidon bɔli Soir de Bamako n dɔgɔ i bonya b'a la Soir de Bamako baarakɛlaw ɲɛmaa m'u fo indépendant ne bɛ n bolo gosi n bɛ bɔ ni a ye radio ye Nura FM kosɛbɛ siga t'a la 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wureda la wele sira 76 33 43 03 ɲɛmaa ne bɛ n bolo gosi ka don indépendant ne bɛ bɔ ni a ye mun ye monsieur Diop Masiri Diop a kumara a yira k'a fɔ ko mun ye hali bi lakanabaliya ko an ka taa mun ye an ka région mun bɛ n'an ka ma Mɔti kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Mɔti dugu mun bɛ n'an ka ma ko Jene ɲɛmaa ko nin tɛ kibaruya duman ye o sabu kɛ mun ye Jene a donso ɲɛmaa dɔ ɲɛmaa ko siga t'a la ko ale kɔni su kɔni ko o taara ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin baara in ko a kɛra sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 5 ma k'a dugu jɛ dimanche la mun ye novembre kalo tile 6 dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Jɔnbugu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ni Jene yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri damadɔ o kan wa mun ye a bɛ commune de Dedari a b'o kɔnɔna de la o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko donsow ka ɲɛmaa mun bɛ yen n'an k'a ma ko Sinali Mayiga ɲɛmaa Sinali Mayiga i bɛna ye k'a fɔ ko min ye ale ye donso dɔw ka ɲɛmaa ye nin dugu kofɔlen in kɔni o la Fatirikɛ ka b'a ka fɔ la a ko min ye Sinali Mayiga mun ye sibiri don n'o bɛnna novembre kalo tile 5 ma ka taa dugu jɛ dimanche novembre kalo tile 6 ma mun ye Sinali Mayiga ko dankɔrɔba in kɔni ko a su ko o yera mun ye Masiri Diop a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ dalu jɔnjɔ o ma sɔrɔ fɔlɔ fɛn mun n'o kɛra sababu ye ka Sinali Mayiga ni ka a ningɛnɛ ka a karaba nka kibaruya kɔni jɛlen don k'a fɔ ko Sinali Mayiga tun ye maa ye siga t'a la ko a n'a ka tɔndenw kɔni n'o b'a ka donso tɔnden ninnu dɔw ko fɔ ɲɛma ko bɛnbaliya dugu kɔni ko a kun jɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛla la o sababu kɛ maa caman bɛ ka jalaki ta ka Sinali Mayiga ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ ko a tɛ fɛ fɛn ninnu ka tila ani maa si cɛ ko mun ye Sinali Mayiga ko a kun kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ masa de ye donsow cɛla ko o kun kɛlen bɛ sababu ye ni ka a n'a tɔɲɔgɔnw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ mun ye Fatirikɛ ba n'o de bɛ Masiri Diop ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen siga t'a la mun ye Sinali Mayiga a ka nin fali ko n'o fana bɔra ko a ti bɔ abada mun ye Katiba Masina Damsadini maaw kun n'o ko fɔra a bɛ Yada Agali n'a ka jɛrɛjɛkulu ko ko fɔ a ko Sinali Mayiga mun o bɛ ko fɔlɔ nin ta ɲɛmaa ko a bɛ nin kana waatinin bɔ bagabagaliw taara
ka asgere mun ye bagabagali kuma caman tara ka asgele aka jafu ka tabla mun ye fali bagabagalu da ko o tara ka sinali maiga ka asgere mun ye kangari ira dada ye ka foko abe dugu ko fole muna nyama ko aka dugu ko fole ninga abla patrika baga fola akuna antara mun ye sarde jeni o kona labi nyama ko abe ninga na wati ni ngoni mbo mun ye mangango asemakoro suma yale ndu mun ye jeni o mara o kona la o masoro do wara fe ibe na ka foko mun ye jatiga wale ke ba nunu ani milisi munu be jeni o mara o kona la ani dugula do nyera ku ye bolono bla sebani la seba mun namba fa ma akor logo ku ye bolono de bla sebana ko re kra sababu yene jatiga wale ke ba nunu ye sira fana chamani ko o dayele uye na fone flani anya sama ga bo mun ye independent ale kona la mun ye masire jopo ale sebani ngala madu mega nyama ibunya obala ndo masire bi foka wali mando hali bi ambita asiki kunyo fasiri de ndo minye baba dambele ale kumambe baba ko di awai kado baba atambe nanye yoro mi minye sebende mimbe nangba mako nouvelle horizon baba kuma nimbe ode kono ako imam mamudu diko ulika joni chesiri minno kera odongo ka jama labo mamudu diko ka kuma na ako ni ya laje au conseil islamique du Mali ale ka ulika joko na communauté mimbe noye awai kado salame jekuluwe Mali kono uluko ni boulevard de l'indépendance uya mine afa dede dew ako akera juma do kalo kle nani san 2022 ako de stratégie la minya awai kado ka ulika joke mamimbe fato ke min wulila ka awai kado dine ka burja ka wula gushita ka nyeshi aunga awai kado kundigima shiri nema be ayoro ka jira la ka fo dine ti mana yoro dine ti tulonga yoro dine ti makasa ko ke yoro ako de stratégie la islamia dine awai kado mamudu diko aye awai kado kuma na akuma ta kene ngona ako ni aje temne ibai ka fo mamudu ya jira ka fo ko an kanga changer an kanga yelma an kanga njugo yelma ni kuma ka minu fle ne anini hakila minu fle ka bo ni ngamale ni inda ka nyeshi aunga dine ma ko kanga keso buya an kanga an yere nyiniga fen jamana minya awai kado an jugo an kangu yelma kam masa Allah taala ka deli vende be mi misika keso buya ka ambla awai kado siranyu manka ala ka ambla o siranyu manka nindo okulo giri minu fle ne ubora madami mbe imam mamudu diko ko fo ako awai kado jama bora nindo awai kado amadugo mashila ka damine kaifo kidal mo ko ni ukani songuya awai kado yo jira wele da ingera o conseil islamique du Mali awai kado ale de yake kuma ka min bora ni je inda no ye subhana kuma fitna kuma balaw kuma ntashi don kuma ka awai kado ka seka to lagushi awai kado jumado ko kle nani kene ngonna en nya yere ka kene manna awai kado ala yere ba nyiniga koy akunga yini ngunya anga nyire nyiniga ma minye ninta ka awai kado islamia ka nyeshi anga islamia ma anga nyire nyiniga folo koy ko anga nga changer anga nga njugo yelma makani ni ngusu ba hana kuma minun fleni ko luka anga keso buye anga kunglina don anga tasira nyuma fe ako fon mi biseka andeme mi biseka to awai kado sira nyuma ambota ka temeni awai kado ni ngodun bela jele ka ba nyini ala fe ala ko di awma ako temeni ngo ka boy mi be no be keso buye ka ngodo nywana ala ka ngishu uma ala ka awai kado amma bo awai kado bela jele mamudu diko ako awai kado ni jamana ngonnana anga na nywan nege mashiti min burjara ka seni hakela mashiti min la jabara ka seni hakela akunga ko inye shina mami ma oyi angu digide ishin nema be ayoro an bora nofe ka deme an bora nofe ka so ladu an ya kewo amma kewo akui ka do akele do ka bango sabu ala ya deme kabi amanna ala ya deme nyena wa hali shini ala ka deme awai kado obi sama dirike ba ko ako mamudi ko awai kado ni ngene ngona o ka jon kundo mamudi ko ka seka awai kado wele dake ka nyeshi awai kado slambe uma ako awai kado amidu ni ko be fengele mindo slamya obe anje kusobe nga anga awai kado anteka odi nyoma jalsa jamana yimbi jo chukumi anga njija obiseka sinsi ako sikata mina anteka jamana jo chukushila ka anto jugo yala anteka jamana jo chukushila ka anto ni jugo bawla ako nye dongodo ni ani burjali ani lagushi ni angira bota awai kado kanye shin faso de do bota kanye shin nyoma obeye tamashionye kunu te awai kado nyumonye ako minye communauté musulman no islamia dine kanganga sirande kamale ni mbora ka kuma ka minuvo abora ka haklina minundi abora ka lagushi minunge ndoko kanyeshi aunga shilamea nanga kurana katasi angu ndigi Muhammadu kishini nema be ayoro a conséquence akololo akanganga sira anyede akwanganga sira anyede pour lui la communauté musulmane doit avoir peur des conséquences de ses propos ndoko ni kuma ni mfana ka gira ko la kuyi la
akwambi yafa nyini ka je shan kundigi Muhammadu ma yafa nyini awai kado Allah fe sanga ani wati amba yafa deli ka to ni kololo be awai kado Allah ka ngi shama min ye dine awai kado amba matrafa ka nyini fami no fo yi arjine Allah ka arjine Allah ka noya anan islam nyogon bela jelenyi ako kumana anga njija anga balo awai kado akake ko nafa mai akake ko sabati lenyi fasiri fle min ya awai kado Imam Mamadou Diko ale ka fasiri do Baba Dambele Nouvelle Horizon ale ya awai kado Allah se awma no FM safe nyama mu ye Baba Dambele amafu Nouvelle Horizon kele ne bale samaka girana munye mamu kumalindo akono ode demba konte nyama abena ta munye dega shishi abebo karato da ni yakli bala munye garde national ka peloton garde national uka jere jakulu munu wulla kata munye kolanjeba Dr Umar Margo a faso mumbe kolanjeba kata gelata ni ko yoro ko usegere ko sabke ku muka Umar Margo ninka anyini fatrike baga fala no de bed demba konte ko fo a ko munye chef de peloton munu o kumbe garde national nu nyama sigata la kuya a gelo ngaba a joro la de ibina ka foko a wulla ka bo a joro la munye demba konte ayira ka foko munye ni akli bala munye novembre kalo klefla samba fla ane samwa ane fla o munye chef de peloton de la garde nationale mumbe kolanjeba o konala ko kiboro ko ni ayira ka foko ni nche ko fulen ko a wulla ka bo a joro ula o masoro do refe nyama ibina ka foko munye garde nationale maduru nyona munye chef de peloton abu alubu unyama ku kunyu kunda munye Dr Umar Margo afaso muno be kolanjeba ko fe nyama ku tara gela chairman tane nga Umaru a jenwa nun ku usegere nyama ko en keli foka na bla bila ibena ka foko munye sadi tonde munu be kolanjeba ko fe kerenga la munye ashifina ko usebe koro torola usebe koro nyanina odo kum kono la ya laini ka foko ko be tabulum na foko bi chef de peloton munye ni bara ko ninke nyama ku be kle damado de damano be kle saba ku fo ko munye ko akata ka bo kolanjeba chef de peloton munye o ni bara ka abuluda munye parti jeunesse parti sadi ashifina ko munu be kolanjeba ko fe ko munye kle saba de be munye chef de peloton bulu nyama ko akaka kusoni kaso bela jelenche ka bo kolanjeba o konala chef de peloton yire ni ya jitemina kalaje atoko de ko munye Mohamed Ouattara kiboro ko ni ayira ka fo ko nyani kle saba ko ni o ka dafa ayira ni gemu ngamade nyama dega shibe bo karato de da chef de peloton me wuli yoro kata ba soro ordre do bi vraiment sigatala abe nyefo de kuma o fana chen dega shibe bo karato o fana chen ko sebe comme armila ba fo ku be blagata missiona ba exécuter ko fe ina jangale ke sa sonde o fana chen bismillah nyama ko mu ye teneno no bena novembre ko le wolon vla ko ni ma o te kunu ye wa ki bena ka fo ko mu chef de peloton no be Mohamed Ouattara ko fo e ko amaka kusoni kaso bela jelen che ka churutu mu ye Bamako o konna la wa anona blala mu ye Arjan Malike Agibasa ko otara anona bla folo fatrike baga folo mu ye chef de peloton mu na abe ko fola tan no be Mohamed Ouattara ko fo nyama ko atali ko ni ka bom ye kolanjeba ko akira so ye ka basiki doni ko nana mu ye shifina ko yoro kerenga na be sadi shifina ko ukufo ga alibi mu ye fatrike bayi no do be demba konti ko fo aku ye ni ngali busam senta ka sadi tondi ndo ku segere olu ko ni ayira ka fo ko mu ye chef de peloton ko otali dronta alaba ine ko ani mam feme jira kata ni bara nke u ma duru nyama ku bela jelen gu ko so nu ka so bela jelen che ko ka bo ko lenje ba konna ula ku ko ni ayira ka fo ko feran da bali bela jelen minake u bena tasira o sira de fe wala samu u ka joko be sika duma tomna ku bena o bara ko nu ko utime akoni che ko fulen yire no be chef de peloton yire ko fo ayira tara ko lenje ba nyama ko amate me kalo saba nywana uka atara ni njoro ina ko nyama ko amate me kalo saba ka ga mu ye gera o flaka asroni ale ko me rom na bi nyama e ko amadra ka dubu moko ya na fon flani anya sama ka bon Nouvelle Horizon ale kono mu ye demba konti ale sama ngela madu maga nyama ibunya obala ndo awai kado bunya barka bunya jaranye ndo ni awai kado in juguma ni nyima tiafie ijugu sara ndo minya ka tiafie ni na ke awai kado ne do ke no be ben le cerveau no bo kofo ni na ke ale ka waliaye do jara akuma be sebe ngono sebe min nango amako indicateur de renouveau ako awai kado yerawulo ale ko ni bammancha walia ayo farda kabba ente awai kado kala halia ani presidency no ye jamana nyama ka yoro olu fana ka tabulo do be anu ko kechugo do be ako ni jetemine ke ibai ka fo minye yerawulo debu o nyama ba
Ben le cerveau ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri a kɛra radio so dɔ sanfɛ n'o ye an kɔrɔkɛ ka radio ye n'o bɛ Umaru Mariko kofɔ Peace FM a ko a kɛra o sanfɛ kɛnɛ in ka an bɛ foli lase Umaru Mariko ma ka Masi yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn a ko de kama video in bɛ minute 8 a b'o bɔ ɲɔgɔn bɔ min ye nin cɛ in n'o bɛ Ben le cerveau kofɔ n dɔgɔ a ma yila a ma tamakiya a ye kuma fɔ kuma min bɛ lala ni maliyɛn caman a b'olu kɔnɔ hali n'a fɔli ka gɛlɛn a ko n'i ye jateminɛ kɛ Colonel Asimi Goita an bɛ don min na ko bi bɛɛ ni bolonkɔnɔ ni siyama koyi sabu k'a bɛ fɛ ka dɔ fara away k'a dɔ kuluba budget kan présidence budget ko k'a bɔ miliyari 18 na k'a kɛ miliyari 22 ye a ko an bɛ don min na ko bi bɛɛ nin bɛ k'a yɛrɛ ɲininka a ko yalima away k'a dɔn nin min filɛ nin ye kɛ kun jumɛn bɛ nin na président away k'a dɔn an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ k'an yɛrɛ ɲini e bɛ dɔ fara away k'a dɔn présidence o budget kan a bɛ kɛ kun jumɛn na ko ɲɛfɔli kɛ fasodenw ka bɔ a kalama a ko an bɛ don min na ko bi k'olu kɔni bɛ taabolo min kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ décembre kalo tile 16 san 2022 budget in k'a kan ka voter olu kɔni bɛ wuli k'u jɔ ka ko bɛɛ kɛ budget in away k'a dɔn a kana se ka tɛmɛ cogo min fɛn kana se ka fara away k'a dɔn ka budget kan a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yɛrɛwolo debu sur le rempart o ɲɛmaaba ale y'a jira k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu sugandira nin waati laban ninnu kɔnɔna na maa 26 olu ta k'u bila CNT kɔnɔ a ko away k'a dɔn o min n'o kelen filɛ nin ye ko o kɔni ye fɛn ye min ma bɛn bɛn ma hali n'o y'a sɔrɔ assise nationale de la fondation olu de ye a laɲini a ko nin ko in fana bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye miliyari 3 n'a kunkan fɛ o de fana bɛna fara away k'a dɔn CNT budget kan o ye fɛn ye fɛn min ye bɛn tɔɔrɔ kosɛbɛ sabu k'a bɛ bɔ miliyari 9 a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo miliyari 13 a n'a kunkan fɛ bɛn min ni away k'a dɔn IBK binbaw n'ale sen b'u la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale sen tɛ nin ko in na bi ale sen t'a la sini a ko nin société civile maa min filɛ nin a y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ taabolo min kan i ko bi tiɲɛ don papiyew ye fɛn dɔw fɔ tiɲɛ don sɛbɛndenw ye fɛn dɔw fɔ nka n'i y'a min hakili bɛ jigin sɛbɛnden na o bɛ k'a sɔrɔ jamana basigilen don o bɛ k'a sɔrɔ jamana away k'a dɔn min ɲini fɛn o kɛn bɛ sɔrɔ fɛn ye a ko waati dɔ bɛ kɛ maa bɛ fɛn dɔ sɛbɛn to yen ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ sira ɲuman dɔ fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na sɛbɛnden ma o ti foyi tɔɔrɔ sabu waati yɛrɛ kɛcogo o bɛ o de demander Basidikaba ko a ko Ben le cerveau away k'a dɔn laban n'a kumana tuguni minisiri min bɛ yen n'o ye ministère des transports ani infrastructure o ɲɛma a y'a jira k'a fɔ k'o kɔni ta ye fute bɔli ye si maliyɛnw ma sabu maliyɛnw bɛ taabolo min kan i ko bi ni gɛlɛya tɛ fila ye dɔ bɛ maliyɛnw kan ni kɔlɔlɔ tɛ fila ye dɔ bɛ maliyɛnw kan kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na a bɛɛ bɛ muɲu sabu an bɛ fɛ ninnu ka baara dɔw kɛ ko dɔw ka boloda fɛn min bɛ se ka to yen ka baara dɔw kɛ yanni kɔfɛ k'o ɲɛnabɔ a kana o bɛɛ ta k'o bɛɛ cun yɔrɔnin kelen a ko yalima nin minisiri in bɛ wuli anw bɛ ka nasɔngɔ ɲini anw bɛ ka away k'a dɔn débrouillement ɲini e bɛ wuli tuguni ka na kasigi ko ta ko k'o bɛɛ kɛ fasodenw kun kasigi ko in ma bi bɛn ma dɛ de kɔni i dɔgɔnin kasigi ko in ma bɛn a ma dɛ Ben le cerveau dɔgɔnin a kumana koyi a ko nin kasigi ko min filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ maa tɔɔrɔ a ko o kumana sa ko ale b'a yɛrɛ ɲininka u ye nin dabɔ ka na ni kasigi yalima u bɛ fɛ ka kasigi in fana marché u bɛ fɛ k'o di jɔn ma an ka ko monopole ko ninnu don parce que ji tɛ kunbu gansan koyi ayi ɲama ye ko dɔ wulilen dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yan fɛ ayi dɔ de bɛ o n bɛ min f'i ye ministère min filɛ nin ye n'o ye ministère des sports ye u ka buruku barika kunu ne m'a f'i ye a fɔra maa dama min ye weleli kɛ kunu ka confirmation di a ti kɔni ka ban wa min a ministre so in bɛɛ bɛ ten a tila hali waati dɔ kɛra basiketikɛlaw yɛrɛ ka wari o fana kun kan ka di u y'o fana tigɛ olu fana tilenna k'olu ti bɔ yen ko n'u ka wari dafalen ma awɔ o fana kɛra o cogo la wa ministre so in caman de bɛ ten bon n'i ye nin ko ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ marché bɛɛ filɛ ka marché ko min fɔ dɛ kana sigi a la dɛ ɲɛma n'i y'a ye k'a fɔ k'u y'a ŋaniya ta i bɛ taa sɔrɔ mun y'a marché bɛ di jagokɛla dɔ de ma n'o tɛ a waati maa si tɛ don kasigi jamana in kɔnɔ n b'a f'i ye kabako don dɛ o de don dɛ bon nin ko in kɔni bɛ yɔrɔ min na sa i bɛ ka tile waati u nana n'a ye ɲɛma kun tiɲɛ yɛrɛ la nin waati laban ninnu kuma cayalen don dɛ kasigi ka ɲi dɛ a ka ɲi a dun n bɛ min kɔni fɔ an kana tugu ŋunuŋunu kuma ninnu ka caya jamana kɔnɔ a man ɲi a man ɲi dɛ adama jara Ben le cerveau a ko ale kɔni hakili la k'a fɔ min ye away k'a dɔn autoritéw an bɛ don min na i ko bi u avancera cogo min u kana n'a fɔ k'olu bɛ na away k'a dɔn ko dɔw kɛ minnu bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye minnu bɛ kɛ sababu ye away k'a dɔn k'u lasegin video in kɔnɔna na Ben le cerveau a y'a jira k'a fɔ CNT away k'a dɔn olu kɔni bɛ taabolo min kɛ i ko bi min ye away k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu bɛ siran jɔyɔrɔ min b'u bolo ani u kan ka avantage minnu sɔrɔ min ye away k'a dɔn autorité de la transition bolo ɲɛfɔ a k'olu kɔni bɛ tiɲɛ fɔ kafetigi ɲɛna ka buru cɛla n dɔgɔ k'u manchima a ko kumana an bɛ don min na i ko bi kɔnba olu ka kɔnba maliko kɔnba de don mɔgɔ nɔfɛ kɔnba tɛ o tuma min bɛ yen away k'a dɔn présidence a budget dɔ farala kan CNT a budget dɔ farala kan kasigi ko ani gɛlɛya n'a ɲɔgɔnna caman haya koyi ayiwa fasiri filɛ Seydou Jara ka fasiri don indicateur de rung i bonya b'a la non dɔɔnin dimina dɛ
Abo ne dogoni tuma do lama ata koro de yoro do note. Dogoni fana be furugo munani fana tse ka ko ne Maria Sira. Atse ka koro ni wati no. Dogoni ya zong Maria. O de kama ate ka koro ke yo. Ba so ya. Atse ka koro ke yo. Ambe sigi so na la. Ambe sigi so. Atse ambe sigi so ni ala ka. Kosebe. Nyama info matin. Akodi. Ama ida kanumba la ku sogole menura FM de la. Bi kononto ane nani to mi murumuru duru. Ambe la selike ka boje la korji kunyumani ale woredala. Nega dirusira 76 33 43 03. Tedinana. Kosebe. Ni déjà mis. Sikata lamita. Angata. Nyama ambe bolo goshi info matane be bonaye. Abena tamuye diblan suko kilabaga nyama itwa mandi. Munye siguba. Siguba akumara. Akomunye docteur Bubu Shije. Adna kufura ate Isen Bolti atale kufowa. Abokofo. Nyama kum Isen Bolti ko akumara de. Akumara affaire mundo be talike munye pramutuka. Akodi. Sikata lamuye docteur Bubu Shije. Nyama ayaira kafoko ni seben fura mundo ni kontra ko kuma mundo obese na nita. Nyama ko a kontra seben ko ale mi ibolo no blala wa munye ale make a wari fene sarabaye docteur Bubu Shije a fene bori ka dade kono nyama ibe na ka foko mi docteur Bubu Shije nugo aka ni kuma nun ko ne ka ba hudai Bubu Shije kuma na Bubu Shije kuma na katomi Niger ke mais atina kuma kiri tikila mo nyina abena anga njona do bi wo kono abena Madu Kamara ministre Madu Kamara atibulla musokoro fene be yani ki sigi nya dana ka kuma na duri kanya folike ni kanga minga okay abana ay problème yere be ni dossier ko nyama Bubu ne mama to ko bin na be jike butona akla bismillah na kuma na min fa ko foli manawi parce que gafe fana yo dio wati beti aka karsa aka ta adunda na fana min fo wati do be ka ambo fo de awati mo ba fam kosobe bismillah munye siguba ayira ka foko munye docteur Bubu Shije kabi doni mun gam munye Elaji Ibrahim Bakar Keita alega fanga o dafrila ale kunte ibeka ka premier ministre korewa docteur Bubu Shije munye Isen Bolta anaka demaya ko ni ujabala tara be munye nyamima no be Niger jamana no obo okofo ako munye jalagli chama ko taleme ka docteur Bubu Shije nga asegere atara koy koso nyama jalaki munno taleme ka docteur Bubu Shije nga asegere ni akli bala munye affaire mumbe nanga mako affaire blende na be munye blende ko kofo affaire mu ma ko blende en carton o folo ko de wulle no munye docteur Bubu Shije anofe ibina ka fo ko munye jeune afrique oluno docteur Bubu Shije ushigira uye baruke docteur Bubu Shije ayira ka fo ni contrat munna abe folata contrat munna asiena munye société mumbe nanga mako paramuti na be talike munye voiture blende o kan docteur Bubu Shije ayira ka fo ko contrat en ko abara bela jilen ka ba 2015 o konala ko bara nunu bela jilen kera ka ba 2015 o konala docteur Bubu Shije akoko ni ko njate mina ka laje ni bara en bela jilen meke boati munna no be 2015 ko fo o ya soro munye ale docteur Bubu Shije ale make ministère de l'économie et des financiers o kara janvier ale kara janvier 2016 ko ale kara ministère de l'économie et des financiers o watidi o ministre akosobe munye musaka ko ministre a bela jilen kan ngati ministre so mfe kale kera o ministre so nyama bay 2016 ko bara indwe bela jilen dungera ko 2015 o konala fasirike baka fola ako munye docteur Bubu Shije ni ko njate mina kala je folo ko wullendo ani jongo munye Mamadou Igor Jara ami domna ko bi ale fene jika butona chema Iber Kulubali ale fene jamana ale abla ba bali ba nyama ko ni ko afolo ko wullendo nundo ko wa me domna ko bi ni bela jilen munye anwa kiribon kele meka munye mandat dépôt mandat d'arrêt international ko ofli uma abana fasirike baka fola akodi ako docteur Bubu Shije ayira ka fo ko munye ni ko ni ya jitemena kala je ko indamena fo kana bila nyema ko ale ko ma convocation ko soro ka bo muye pole économique ma yoro ko ale Bubu Shije ko ale malame ale rata do muye jelaki muno taleme ka ale ko ni ka ale segere nga docteur Bubu Shije nyema ni ya ka korfon jitemena kala je nyema ko abe faka ma do kundo bojilen o dafe goy o ti dore o de Mamadou Igor Jara o sobe ke munye ni mbara infana be ka watim na no be 2015 o ko fo sigata la munye Mamadou Igor Jara ale de kuye mi ministre de l'économie et des finances o nyama ya ba kumbe Mamadou Igor Jara de bolo o ba ira ka foko me docteur Bubu Shije nyama akoni be fegi foshi ka bon koina ta afukulan ka ta abala mu Mamadou Igor Jara ale kungulo ula ale no yasur o fana jiga butona me domna kombi fasirike baka fola ali bi mu docteur Bubu Shije ka to nyame ka fe nyama akli na ba la ka foka be foka jamana nyama ya ko onyini koy ko sabga mu docteur Bubu Shije ayira ka foka me domna kombi ale docteur Bubu Shije ani to mu be nanga
kama ko IRD ala ka ina sumala sisela ale ka ton oto oyewa docteur bubu si ko IRD ni ton do na ale che nyama ko sikata la ko munye baro bu ni ngon che wa ko kuma bu ni ngon che o be akna daira ko ngon che ko munye IRD docteur bubu si ko dangala no ka fa ko munye fanga ni na nyama ko sikata la ko abena fanga kana nyini munye IRD oto la ko ale no asro IRD bilama ima ibina ka fa ko adda kulun chile no ka afle kulun chi ko sabuga munye salugu sanogo ale ne gwanyon kulubali ka clan olu keleme ka IRD ka da kulun chi bi ka afle kulun chi gamu yo docteur bubu shi akoni ayira ka fa ko munye IRD nyama nale be jamana fama ya koni ko nyini jamana koni kono la kwale be temesira mo fe ode IRD ko sabuga kwale IRD ale ya kanu wa munye IRD nyama ibina ka fa ko ale ko chama o ka akona la ganin contrat koy bubu ko kwale mi bulu no black contrat la wa ale make award sarabaye joy ni ngali to mbisi na fon flani anya sama ga ba munye info mate ale kona la shiguba ale sama ngala madu maga nyama ibunyo obala ndogo ba musa sisugo bengam ba musa na bi yoromi ndogo ka wele like telela mi mbise ka to awai ka do dakuru nya fla ambise ko fonwanyi yana anga tani publicity sabu bela jile ba kalama ka fo minye awai ka do makuyate numero 2 ala ye awai ka do aliminiji ala yo doya akera kunu malien de bela jile mbora kalama akacha ala fe ma chaman bi yere nyiniga awai ka do makuyate aka shukunya obina ke chugodi kibariya jimendi bala ma chaman bi yere nyiniga ola nga minyi ba musa sisugo ale makwati awai ka do jenyon baye ani makwati winyon don kosobe asoma winyon do o kuma mina laje ka ba musa sisugo ka ale nyiniga akanya foli kanye makwati awai ka do akako bi chugo mina su kunyo ni fon bela jili be ke chugo mi ba musa sisugo kanya foli kanye ba musa assalamu alaikum ouais madu kifo abuli la si abu bujema bela jili fo fefe club nura fm la wati bono kosobe ambe bela jili fo awuli ga jo na wa kuna fondila ka fo yu fana radio na mele do na ba wonya akilin di ka mo be radio la mele do tie fambe mo go ngule kuma be ka akwa kuna fonu dia ça veut dire que awla mele no donc di courage namboro kono amena anga ala mami nga kalfam ne no e makwati numéro 2 kosobe ana radio benga ani concert chamageno ani concert dugulu jogen ko fe kosobe ka nuit de passion gen ko fe kosobe ani anyata ka yala na dans les espaces fonana na lu ken ko fe madu amsi ka fo wati kera kun fari mandala are kutara Tunisie a kutara fragali la andana et finalement ala ya ka barake abana ala ya ka kalfam ne ka to sa nani ani san woro din duruba bulum sumanani ani chamankele ay album chamambo donc ni ala sonama aka chanja bike bananga bugula abike miri krefe donc ma côté kanu baga munumbe ani ala fa baga munumbe e ko abike bide abike biawo bi 16h abike bananga bugu miri krefe voilà ni sera ndron ibe mawye oh là là bamusa ka anye nyogum bla kosobe mais amba la jetelela bamusa susoye kosobe anabe nyogon soro telela pour que anga se ka nyefoli ke kosobe anga se ka nyefoli ke limano ko se ka afomia bamusa suso ako ko nye bebe ke bi ni ala sona ma 16h bananga bugu o misiri awai kado o krefe donc amba la je jona ni ani bamusa sera ka nyogon soro ani alebe nyogon ta telela ka se ka nyefoli ke limano nyina mako ate numéro 2 aka la halia bi chugumi bamusa ka téléphone sali do atara bi chugumi aywa ango ni beka anyini telela pour que na ka se ka nyogon soro ka dali mana ukulo ka fo makwate numéro 2 ala ye aka karfa mine ala akera kunu wala allo bamusa oh là là hadjali bisa kosobe ayo amba fo bamusa sugoyi aka laje nayi ansoro aka awai kado angoni be ka wule ante ka soro donc ana kumbe ka kuma abe nyefoli ke anyi minyi makwate Allô, Bamusa? Oui. Donc, Allah bi Allah sona ma seze. Ajanaga bike bananga pula bi salala. Tongire waro mabga de mo me to tigidu. Allah dawla da ma absu dongidala. Sine wa kana.
wa mafati ni ala ye afamna la ka bamna la a dogoni fana dogina la dogoni fala fana de nala Allah akbar wa biare na ka bla ka sulla bana awni akaje aru benga kono ke fena club jugulu a bili base kunala ambani ala ke ramapati du aga dinela amina ya rabbi ala ka dawro suma amina bamusa beya bamusa ne bi nyiniga makwate nyaka kuma kan dola me renouveau sanfé effectivement ako jonjo madi ama abeka 10 minu mawlu mausa ale sigatula ako na ale tara ko nyama ukana fo ku bita jonjondi ama bamusa ni nyama ku be jonjonda mani wati na abiseka kewa bon madu ambe kena de ka suko ni tato aya tambo dende ya me kapo ku bita me da ma tuki posin kata fe dia ta fe sin ajerako maintenant a somo de bise ka a ohona mina wal ma ka bangami suko ni atapo suko ni jamana ku bita me da ma atafe ajerako ako kama taya fayo ko ba da kama taya fayo kata ya fa ya fode kata ya fago madu na mo pra ko kam misal do ndi matro baba ni sugu baba tro ay fen beke mali 834 mali aya beta ka boko nuga na ka 100 tuma okera ta fana sabral 97 okera 10 millions mais apana tara bali man de dama okera ka duguto baba ni sugu okera ado ay mula ka so ako galu jamana ku kara ka do ay ka medai dama mais ala ka alfa ne ka so jamana ma medai dama bamusa ni baba ni bora yi ne ere fana be malien den do nyaaye akumbena stade omnisport la ya aye panguluta ni nya to fo iba don ko sobe jabi gasama besago yel gele ko ko re bamusa be mi abi anwa jabi gasama abia abalo ne no amenyo so ne dula kuma be Allah akbar aye fan beke mali parbulu nyaaje wallahi madu vraiment aujourd'hui les conseils considèrent avec des bas reconno antiru am pour venir on a ka ko sobe Allah akbar mama ko dron jamana ka akilito mawla mamu ne jamana sangoro ta ka to di jamana imam vraiment madu ka bara ko ba mirti gongi no kara lu sa ko suno ki be kurante ka ko makwati mam bi dai soro mali ko mo foi soro aye mali to la ka die fande okera amete ka do ka ala ka hinala ala ka dawro suma bamusa yana nga nyugon blase kaka shukonye beke wati jima beke orojme avec 16h avec banana bugula meri krefe bana ando ni mo soro inshallah ni ala ka hinala amen nura fem l'Amérique la tebul bela jile ko madu kire ko ga wuli ga do adiga kuna fundila ajara nyi ko sobe isi sogo arado ina mene no me ajara ina mene no ko fi vraiment ajara nyi ko sobe bamusa isi sogo voilà merci ba sa founye merci beaucoup voilà donc bete ngunye bamusa sisoko angoro kedu bamusa aninu nunjera ya hakilo nyogoma akera o ye bara chama nge nyogom bulu kosobe ba hakili jigi ne re mujil muso do kumbe o kun kadde kosobe ko jesira kone kosobe afana ka dongli na ka wuli ka jo ni ye a puseli jatemine ba musa no babe ala mambo afuka wali mando ka ni bara o mai bi fendo ke mouti sara ngai sara bi ala di sala ki sara makoyati ala ka dawro ne ma ala ka farasla meshu ya rabbi mamba ni gausu keta ga o ba le de bulu ambe fulla se kangari solo drisa badri awai kado shini yeddengundi ni ala sona shini dengura soro shini yeddengundi ambe do ka ala ka dembalo ka na kanja ka boga doye nyere bitanto minye awai kado do bita dobina ala ka shijani kena di amba minye gausu fieni bwansi jata ngata musa nga fuli biye ini chesiri isi sogo voilà donc si ça Boubacar Traoré beti ambe fuli ali tonni amba la se bashigine ma bashigine keta kado anga president amba fuka wali mando el haji Sheikh Basamaki pre auto awai kado menna kura anga fuli ani tonni be ka nyeshi anga chorba ma nanya lefu ambe fuli la se Jaman Noir Fatim awai kado angu famana amba fuka wali mando Fatim ko ne ko ka kera famai nanya Fatim fu ambe fuli tonni amba la halibi ka lase awai ka do kanu bani de ba bela jira musa sisoko banamba jilike kur amarin daw kosobe
aka foli o bɛ kuma so kɔnɔ Nura FM 94 tomi murumuru duuru min ye awa ka dɔ Awa Gafuri Awa madame Maïga Awa Sumunu an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn kosɛbɛ a banna siga t'a la a banna kɛ a banna e bɛ fɛ ka mun fɔ fosi an kana ɲinɛ solo kɔ na baro tiɲɛ dɛ ya fɔ ma kana baro tiɲɛ Kɛnɛdugukaw ka Bala k'a danbele Bala bɛ fo kosɛbɛ o kuma an ka taa an bɛ taa indépendant nɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara a kumara nɛma a bɛɛ na ta n'i ye duga ye maa su kan a fɔ wuli ka bɔ an su kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jabaranin so mun bɛ n'an k'a ma ko Joliba TV siga t'a la Joliba TV i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko Aki Fatimu ko k'a kun man kɛnɛ de an ka dugawu k'a ye fɔlɔ ko Ala ka jamana wɛrɛ wa awɔ jamana Ala ka lafiya di Ala ka lafiya di an ka dugawu k'a ye ami bisimila an ka taa mun ye autorité de la communication n'an k'a ma ko Aki ɲɛma ale kɔni ye Joliba TV ka a gulon kalo 2 i bɛna ye k'a fɔ ko ka ɲɛsin mun ye Joliba TV a gulonin kalo 2 o ma mun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso a ka ja fo ka taa bila mun ye parti politique la ɲɛma a caman kɔni bɔra u kumara u caman y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye fɛn minnu o kelen filɛ ne ka Joliba TV ka a sɔrɔ ɲɛma k'u tɛna jɛn n'a ye bi u tɛna jɛn n'a ye sini wa u y'u ka dɛmɛ fana ta ka Joliba TV ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Musa Sayon Kamara a ko novembre kalo tile 2 san 2000 ani san 22 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye autorité de la communication n'an k'a ma ko Aki ale kɔni ye yamaruya sɛbɛn ko o bɔ yamaruya sɛbɛn mun na a bɛ tali kɛ mun ye Joliba TV ka ale kɔni gulon mun ye jamana in kɔnɔ mun ye kalo 2 o b'a yira k'a fɔ ko mun ye Joliba TV u tɛ baara kɛ kalo 2 o kɔnɔna o la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye octobre kalo tile 12 ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya dɔ ko o nana don mun ye Joliba TV ani Aki u ni ɲɔgɔn cɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye kunnafoni dɔ de tɛmɛna mun ye Joliba TV o sanfɛ a kunnafoni mun yɛrɛ ni maa mun y'a sɛlɛ o de ye Mohamed Alidu Atayer o kunnafoni o kɛra sababu ye mun ye ka Aki maaw k'u sɛbɛkɔrɔ dimi o de kumu kɔnɔ la a dumuni kama mun ye Aki maaw y'a laɲini mun ye Joliba TV maaw fɛ k'u ka segin kura ye ka na mun ye jabaraninso in na n'o bɛ Joliba TV ko fɔ kunnafoni u kana a sɛnsɛn kura ye ɲɛma mun ye Joliba TV maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye kɔrɔfɔ in kɔni k'u y'a mɛn nka mun ye novembre kalo tile 2 an nana bali fɛn mun na mun ye Joliba TV kɔni décision o bɔra ka bin décision mun n'o bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ ko Joliba TV ko a bɛna gulon mun ye kalo 2 ɲɔgɔnna Patrick b'a ka fɔ la décision kɔni tali i bɛna ye k'a fɔ Joliba TV baarakɛlaw ɲɛma u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u y'a mɛn wa u y'a faamu wa u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye ka wele kɔni ko u da mun ye décision segin kɔ baara ko u bɛ se ka boloda cogo min na o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye classe politique n'o bɛ politikimaw ko fɔ ani ka taa fara mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnla mun ye maison de presse maaw ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye u bɛ dɛmɛ ta ni ka Joliba TV ka a sɛgɛrɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye association des éditeurs de presse privée n'an k'a ma ko ASEPU olu fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka Joliba TV ka a sɛgɛrɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye groupe mun bɛ groupe patronal et de l'union des journalistes et reporters du Mali n'an k'a ma IGRM olu fana y'a yira k'a fɔ ko Joliba TV k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko nin décision ye décision min ye k'u kɔni fana tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn n'a sini mun ye ASEPU maaw ka fɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko nin décision mun na a talen filɛ nin ye ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye ka dangari kosɛbɛ mun ye liberté d'expression na wa a bɛ kɛ sababu ye ka dangari mun ye kunnafonidilaw ka baara o kɔnɔna la jango ko a bɛ ka kɛ waati mun na ko nin waati in ko a ka gɛlɛn kunnafonidilaw bolo kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique mun fana bɛ yen n'an k'a ma ko mun ye cadre d'échange pour le retour à l'ordre constitutionnel olu fana y'a yira k'a fɔ ko mun ye u bɛ dɛmɛ ta ka Joliba TV ka a sɛgɛrɛ wa o b'a ɲini mun ye jamana marabagaw fɛ u bɔlen filɛ ka décision mun ta nin ye ɲɛma k'u ka segin kɔ baara ko o boloda ko sabu kɛ ko nin décision ko a tɛ transition a tɛ orange nin décision ko a tɛ mun ye malikura ko a tɛ orange wa ko nin décision fana ko a tɛ kunnafonidilaw fana ko olu orange kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la Musa Sayon Kamara ale sɛbɛnnikɛla ye madu ma kɛ ɲɛma i bonya o b'a la Bokar Traoré bete waati ale nan'i jɔ ɲɛ b'a la waati a sera an bɛ bi taa gulu yan sabu RDR ye ka foli tɔ ne k'a lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ waleɲuman dɔn Abu Safunɛ a fari kun man d'a la nka ni Ala sɔnna sini a bɛ k'a dɔn a bɛ yan na sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ banabaatɔw bɛɛ ye o kuma waati nan'i jɔ Bokar Traoré bete ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati de waati ye waati min sumana ka d'an ma waati kofɔlen nan'i jɔ an bɛ kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ni ka taa bila mun ye jamana kɔkanna la